Ok, Amadou Yalko, i ni su. Boubacar Yalko. Hakɛ to yan, Boubacar Yalko, i ni su. N b'a ni su. Ok, et bi, ko mun de kɛra ni o kɛra Ras Bath minɛli sababu ye? Bon, 19 heures passées, suntigɛ kɔfɛ k'an to an fɛ yen, an ye kibaruya sɔrɔ ko 5e arrondissement mɔgɔw pasera a ka so. Ɔ, donc k'u taara a nɔfɛ ka na n'a ye u ka commissariat la. An kɛlen ka kibaruya sɔrɔ, an y'an ka mɔgɔw wele, an ko an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ 5e arrondissement da la. Donc on est venu comme ça. An selen yen nɔ, ne yɛrɛ jiginna, n donna kɔnɔna la, n ko n bɛ taa lajɛ min bɛ yen. Bon, lorsque je suis entré, n ye sentinelle min sɔrɔ da la, a ko ne ma ko non, ko n nana mun na? Je lui ai dit que je suis journaliste. A ko ko non, ko instruction dira ko mɔgɔ si kana don. Ɔ, donc a kɛlen k'o fɔ n ɲɛna, ne bɔra kɛnɛma, an nana ka na sɔrɔ mɔgɔw tun bɛ kɛnɛma, vraiment ils étaient très agités. Entre temps, u ye secteur bɛɛ bouclé. Bon, yan'u ka secteur bouclé, an y'a ye k'a fɔ k'an jɔlen to yen nɔ, il y a deux pick-up remplis de policiers qui sont arrivés. Après, olu bɔra ka tila ka taa mɔgɔ wɛrɛw nɔfɛ. Donc mɔgɔw ye secteur bouclé ka tronçon ni min bɛ tɛmɛ cinquième da la, u y'a bouclé ka pneu bila yɔrɔ la ka sɔrɔ k'a jeni. Donc o kɛlen sisan, o sɔrɔla ka gazi cili daminɛ mɔgɔw kan. An jiginna carré kɔnɔnaw la. Bon, an jiginnen carré kɔnɔna la, an yɛrɛ ka élément dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Sam Saba, k'a bɛ fɔ n'a bɛ fɔ a ma Sam Samabali, gazi y'ale sɔrɔ a kunkolo la. Donc a kunkolo pɛrɛnna, il est venu à la clinique. Bon, entre temps, mɔgɔw disperselen kɔfɛ, on a cherché à savoir n'a kɛra a ka état bɛ cogo min na. Bon, a nana clinique min fana na fana, on a eu l'information que u nana fɔ clinique yɔrɔ la fana, u ye gazi fili ka don clinique kɔnɔ. Et nous-mêmes, nous sommes venus là-bas à la clinique France Samake. Anw yɛrɛ filɛ nin ye au niveau là, an nana ka na sɔrɔ nous-mêmes, nous sommes entrés, an yɛrɛ donnen fɛn kɔnɔ, an tilala ka bɔ tellement que gazi y'a fɛngɛ bɛ yen nɔ jusqu'à présent. Donc o de kunnafoni b'an bolo, mais nous avons appelé notre avocat parce que avocat tun kan ka na. An y'o kunnafoni di mɔgɔw ma, on l'attendait. Bon, yanni avocat de ka se yen nɔ, mɔgɔw dusu y'u kɛɲɛ, donc o yɔrɔ bɛɛ minɛ ka tasuma bila yɔrɔ la. Bon, an ye avocat sɔrɔ min kɛ, avocat k'an ma ko bon, ko ani procureur de tun bɛ kuma la, parce que depuis an bɛ ka na, an tun bɛ k'a wele. Mais l'avocat, c'est maître Kassoum Tapo, k'a ni procureur de tun bɛ kuma la, ani procureur de ɲɔgɔn sɔrɔ, ko procureur ko ko non, ko problème tɛ, ko c'est juste un interrogatoire. Donc u y'a wele, u bɛna na ɲininka kuma dɔw la, ni o banna, ils vont le laisser rentrer à la maison. Et que ko bon, ko a b'a ɲini an fɛ vraiment an ka calme garder et que les gens rentrent à la maison. Ni a fɛn kɛra ka ban, juste n'a bɔra interrogatoire la, ni a ko tɔ kan ka kɛ cogo min na, an b'a jateminɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc an bɛ ACI kɔni kɔnɔ jusqu'à présent, nous attendons, parce que mɔgɔ yɔrɔ caman na, pratiquement périmètre kɔnɔna la yan nɔ, cinquième niveau la, gazi kɔni hali bi a effet bɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. Mais an kɔni bɛ clinique la yan fɔlɔ, on est venu voir notre camarade. Comme u tilala kunkolo kalali la sisan, fura dɔw kan ka d'a ma. Donc n'o fura ninnu fɛngɛnna ka ban, an bɛ sɔrɔ ka taa, an ye destination dɔ, an y'o jateminɛ, an bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Donc voilà. Tapo de y'a fɔ aw ye ko a kan ka bila? Kosɛbɛ, tout à fait, Tapo de y'a fɔ an ye. Il nous a vraiment rassuré. A k'a ni procureur de ɲɔgɔn sɔrɔ, ko procureur ko ko interrogatoire don, n'a banna, u b'a bila ka taa so. Donc ko vraiment k'an ka calme garder et an k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna u ka rentrer à la maison, u kana manifestation, u kana casse ni fɛnw kɛ quoi. Donc on a passé l'information, nous, nous sommes venus parce que c'est deux équipes. Anw nana clinique la yan nɔ, mais dɔw bɛ Amdalaye, fɛnkɛ la, an ka protocole ka yɔrɔ la, n'o ye bu ye, dɔw taara ale ka yɔrɔ fanfɛla fɛ. Donc lui, il a passé l'information à ces gens et leur dire vraiment de garder le calme en attendant que situation tɔ bɛ kɛ cogo min na dans les heures à suivre la, o ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna. Mais en tout cas, l'avocat quand même nous a rassuré que problème foyi t'a la, juste un interrogatoire. Mais raison min kama, motif min kɔni kama a minɛna, l'avocat ne nous a pas dit ça pour le moment. Donc on attend dès sa sortie, ni kibaruya min sɔrɔ olu la fana, an b'o cari quoi. Voilà, merci beaucoup. D'accord, donc vraiment n bɛ bɛɛ lajɛlen fo parce que message kɛlen ka bila réseaux sociaux sanfɛ, séance tenante, les gens sont venus vers le 5e arrondissement. Comme mɔgɔw bɛ se ka a ye cogo min na réseaux sociaux sanfɛ, manifestation ni fɛnw kɛra cogo min na, beaucoup de gens sont venus, se sont mobilisés en un laps de temps, u nana cinquième da la. Donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo o cɛsiri la, k'a jira k'a fɔ nin an t'a dɔn motif min don fɔlɔ, parce que an bɔra dossier dɔ kɔnɔ. O dossier kɔnɔ, bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko binkanni wale de taara k'an sɛgɛrɛ. An y'o kɛlɛ kɛ durant 4 mois, an ma jɔ. Durant 4 mois, an y'o kɛlɛ kɛ. An bɔr'o kɔnɔ le 19 avril passé. Mais Ras Bath yɛrɛ ka émission na, an bɛ émission caman kɛ ɲɔgɔn fɛ, même hier an tun bɛ émission na, a ye fɛn caman fɔ. Il a clairement dit que c'est possible qu'il retourne encore parce qu'ale tɛna daje. Bon, alors que an bɛ yɔrɔ min na bi, colonel fanga de bɛ yen nɔ. Donc u y'an lasegin ka taa dictature de kɔnɔna la, ni min ka d'olu ye, olu sago de bɛ kɛ jamana kɔnɔ. Et nous leur avons dit que liberté min b'an bolo, démocratie de y'a d'an ma, et mɔgɔ dɔw de sara walasa an ka se ka sigi o suma kɔrɔ. Donc on ne laissera personne, an tɛ mɔgɔ si to yen nɔ k'a fɔ k'a bɛ n'o piétiner. O de kama, nous allons quand même poursuivre ce combat jusqu'au bout. On attend bi, an tɛ sunɔgɔ bi, on attend n'a bɔra heure min na, n'an ni avocat kan ka ɲɔgɔn ye, an bɛ ɲɔgɔn ye, ni disposition min kan ka ta après, an bɛ an b'olu ta. Merci beaucoup. Donc a bɛ kɔnɔ na fo. Voilà, an bɛ makɔnɔ la pour que n'an ni avocat ye ɲɔgɔn, n'a bɔra, n'an y'a raison dɔn, n'an ni avocat ye ɲɔgɔn ye, ni baara min kan ka kɛ, an bɛ sɔrɔ k'o jateminɛ. Merci bien. Merci.